Assalamu alaikum. Abonne nga folo ba ye. Mon li amari le gidi machine war kan. Nga folo ba be. Bi ko are seti di na set do di kurane ha kan. Ina kafa naka al musta'azina. Iwo urudi shen keme antan kele. Ko juguya ko so dogo ko juguya bula sigida ni fauna. Ko urulu du ma kwa. Wurili bon agla udu mo na fa ore ga en kosbe ina ka fona ka al musta'azina shen ke man tan gele dunguru ibi kotle na e toujours quoi dafna go koma mo be ni chekli sila to godi bon mi mo fa ga do bi ni chekli sila to mi pour que ga klisi nye bolo bon ne klisi ga ga kun fa ku ni bon mina numero di duguma bon ko fa ibi tigi bin contacter privé la ma kuma ga quoi voilà parce que mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ k'u bɛ ka kilisi kɛ a tɛ ka ɲɛ wala mun b'a kilisi ɲɛ i bolo ka musa zamana fɛnw bɔn a tigi b'a di an bɛ kuma kan inbox la ok assalamu alaikum